walasa bɛɛ lajɛlen ka lafiya kɛnɛya okumu kɔnɔ ni furakɛli ɲuman ye nɔgɔya la jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛ ɲuman dɔ waleya min bɛ wele assurance maladie ka ɲɛsin jamanadenw n'u ka denbayaw ma. Donc u ye an m'o sigi pour que c'était minnu ye ka taa dɔgɔtɔrɔso la kalo kalo n'u bɛ dɔɔni bɔ n'ala y'a kɛ min banana i ka wari mana caya cogo cogo an m'o bɛ yen an m'o sigi kun ye adamadenw ka se ka adamadenw ka bana ko ɲɛsigi ni bana ɲɛsigira walasa fura ka se ka sɔrɔ bana la. Aw b'a dɔn togoya dɔw bɛ yen an bɛ musaka sigi wa i ka sɔrɔ mana kɛ cogo o cogo i b'o musaka in sara nka an ye togoya min bila sen kan an m'o ko in hukumu kɔnɔ o bɛ ɲɛsin bɛɛ ma wa o hamina ye ka se ka dɛmɛ kologiriya ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. De renforcer la solidarité. Amu sigilen don jamana de ye amu sigi ka amu sigi bɛɛ lajɛlen kama i kɛra kɛyɛrɛ ye i kɛra ko wɛrɛ ye wa sigi bɛɛ lajɛlen kama walasa ka se ka kɛnɛya sabati. Ni hakilila ɲuman in kun malidenw ka lafiya ni kɛnɛya ɲuman ye nɔgɔya la ani ka danaya sinsin ani an furakɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ lakana kɔnɔna la Mali fan bɛɛ la. O la kɛnɛya minisiriso ani caisse nationale d'assurance CANAM olu de bɛna fɛɛrɛ ɲuman in labaara a cogo yɛrɛ la yaasa malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a tɔnɔ bɔ i n'a fɔ a laɲinina ɲɛmaw fɛ cogo min Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Assurance maladie obligatoire AMO a bɛ waleya kɛnɛyasow bɛɛ la i n'a fɔ pharmaciw dɔgɔtɔrɔsow laboratoire d'analyse fo ka taa se dɔwɛrɛw ma ni a baarakɛminɛw dafalen appareil de lecture fo ka taa se carte à puce AMO ma. Mali fonctionnaire sɛnɛkɛlaw a finitigiw fo ka taa se a l'écoledenw ma a dama ka kan bɛɛ la. I kɛra kɛyɛrɛ ye o i kɛra fasokɔnɔ baarakɛla ye o i kɛra busukɔnɔ baarakɛla ye o i bɛ baara kɛ i yɛrɛ ye o amu bɛ bɛɛ ye wa bɛɛ bɛ se ka don amu na. Ka aw ladɔnniya ko CANAM ni cakɛda 1500 de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baarakɛla maa 700 ni 50. An ye bɛnkan dɔw labɛn ka olu bolonɔbila minnu bɛ kɛ sababu ye don o don AMO baara bɛ se ka sabati. Kabini septembre kalo tile fɔlɔ san 2015 CANAM ye mɔgɔ miliyɔn kɔli de dɛmɛ ni AMO sira ye min na mɔgɔ 194 ani maa 88 kabini san 2015 o ye mɔgɔ 527 ani maa 309 ye. Yɛrɛko fɔlɔ o bɛnna mɔgɔ 161 ani maa 746 ma. INPS sira fɛ o bɛnna mɔgɔ 131 ani maa 658. Caisse malienne de sécurité sociale sira fɛ o bɛnna maa 30 ani maa 88 ma. An bɛ don min na ko bi ni mɔgɔ hakɛ kofɔlɔ in sigiyɔrɔma 3 de bɛ hamo la. Kɛnɛya nasira kɔnɔ furakɛli waatiw la min na aw ka ordonnance fura sanyɔrɔw la kɛmɛ sara la aw bɛ dɔrɔmɛ 30 dɔrɔn de sara. Ordonnance sɛbɛnlen kun ordonnance bɛnna 1000 ma e ta de bɛna 1000 ma yɔrɔ min na n'i y'a to i bɛ amu la a bɛ bɛn 250 ma a cayalen 300 ye yɔrɔ kɔni o ye nafa dɔ ye dɔw b'a fɔ ko n tɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso la kiliniki dɔw bɛ yen olu da ka gɛlɛn mais depuis amu nana bi kiliniki dagilaba ninnu fɛn fɛn bɛ amu na ani dɔgɔtɔrɔmisɛnnin bɛɛ kɛra prix kelen ye i y'a fɔ kuma kɔnɔ ko kuma dɔ la ko mɔgɔ dɔw bɛ sa ka sababu kɛ u kan ka opérer wari t'u bolo ka opérer dɔw bɛ sa bara ordonnance bolo mais u ma se ka ordonnance san parce que ordonnance wari cayara depuis amu nana fo bi o banna. AMO lafiya ani hakililatigɛ dan don.